بسم الله الرحمن الرحيم. يا جماعة المفضل، يا جماعة المسلمين والمسلمات، أحييكم بتحية الإسلامية ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فولي تمنن كوفي فولي غفصان فنبه فولي مغفلون باكي oye sunna ye nga ka foli jaabi o ye wajibi ye. An b'aw bɛɛ fo kira mantoɲana. An tɛ se ka bɛɛ ta tɔgɔ ma yan nɔ mais an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kira mantoɲana k'a fɔ aw bisimila min m'aw natɔla sɔrɔ ala kana kɛ o k'aw tagatɔla sɔrɔ. Amen. O tɛmɛnen ka bɔ yen foyi tɛ ni sababu t'a la komi wagati ka surun sinon n'an ko an bɛ kuma an b'a ta sisan ma fo ka dugu jɛ an tɛ segin a nɔ kan. An bɛ an ka sababu fɔ kɛnɛ kan yan nɔ n'o de Usman Tunkara ye. Alhamdulillah a ye jɔnjɔn min sɔrɔ a nisɔndiya min bɛ ne la n tɛ se k'a fɔ ka se a danyɔrɔ la. Peut-être bɛɛ bɛ dɔ dɔn Usman la n'an ko an b'a bɛɛ fɔ jama a bɛ kɛ degun ye kosɛbɛ donc an tɛ jama ka degun fɛ. Lasini Jara min filɛ nin ye ne n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan tiɲɛ yɛrɛ la bi Lasi n b'a dɔn k'a fɔ i bɛ ka tiɲɛ ɲɛɲini i bɛ ka tiɲɛ wɔgɔbɛ a bɛ yɔrɔ yɔrɔ o fitinin o kumaba i b'a bɔ yen nɔ. A ye tɛgɛrɛ fɔ Lasi kun. Applaudissez pour Lasi. 2018 la ni Lasi ye ɲɔgɔn sɔrɔ n terikɛ ka kɛnɛ kan Monsieur le maire Adama Banjugu Sisoko. Wallahi n'a fɔra ko an nana ɲɔgɔn sɔrɔ n terikɛ wɛrɛ ka kɛnɛ kan Usman Tunkara. Usman filɛ nin ye aw bɛ kuma a ka dɔnni de kan. Mɛlɛkɛ dɔ bɛ yen ala y'a bila hadamaden tɛ i tɛ n da si turu o b'ale de bolo. N'i yɛrɛ ma jigin a bɛ ala b'i kɔrɔta mais ni i yɛrɛ kɔrɔta a b'a sama k'a jigin wala i bɛ dɔgɔya i n'a fɔ kɔnɔ fitinin. Donc an bɛ Usman fɔ a ka majigin na ni dɔnni b'i la n'i yɛrɛ ma jigin t'i la i ma ala dɔn i ma kira dɔn. Kira de ka fisa dafɛn bɛɛ nka kira ma jiginen dɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan. Ala yɛrɛ ko k'i ma jigin hali n'i bɛ kuma mɔgɔ fɛ k'i ka kuma ni kuma ye min ka ɲi min dɔnnen don. Alhamdulillah Usman bɔra a tɔgɔmara ka taga Jagaba Alhaji Salim Suwaye bɛɛ b'a dɔn bɛɛ bɛ Jagaba dɔn yan nɔ. Jagaba tɛ yɔrɔ dogolen. Mɔgɔkɔrɔbaw ye n bila ka na dugutigi fara alimami kan. Usman ka kɛnɛ nin a bɛnna wagati min ma n'o tɛ ne yɛrɛ face de o k'ale bɛ na ne ka dɔgɔya. N bɛ yafa ɲini aw fɛ ka an to denmisɛnniya ye kuma ma nɔgɔ. N hakili la karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan ne y'a bɛɛ la denmisɛnnin ye ne tɛ karamɔgɔ ye ne ye kalanden ye n yɛrɛ ma kalanden bɔ. Donc n bɛ karamɔgɔw fo Usman tɛ a jɛɲɔgɔnw b'u fo Segukaw k'a fɔ aw ye ko Jagabakaw ko Segukaw ka tɔrɔfɛ tɛ Jagabakaw ka tɔrɔfɛ de don. Usman y'a yɛrɛ sogo doni ka bɔ yan nɔ ka taga Jagaba ka gasoil ta a ye tile 15 kɛ yen nɔ a bɛ ka ŋunuma dɔnni nɔfɛ cɛkɔrɔbaw nɔfɛ duwawu nɔfɛ duwawu bɛɛ tɛ sɔrɔ ba ni fa la mɔgɔ b'i fa ni ba je fɛn dɔ la ka ɲɛ duwawu sira fɛ fa bɛ sɔn ba bɛ sɔn parce que n'i kɛra fɛn ye olu de ka kunnawolo b'a la. Usman a tagara yɔrɔ o yɔrɔ n'i ye Usman taga yɔrɔw lajɛ a bɛɛ dɔnnikɛ yɔrɔ Usman bɛ dɔnni de ɲini alhamdulillah ala ye dɔnni kalifa ma. Ala ko a ko biyadillahi alfadlu yuti man yasha. Fisamantiya bɛ ala de bolo a b'a di mɔgɔ ma min ka d'a ye alhamdulillah Usman ala ye dɔnni min d'i ma an bɛ ala fo k'a barikada k'an bangebagaw fo ka Segukaw fo nin ye kunnawolo de ye maliyɛn bɛɛ kan ka sewa na halisa ala kana nin dan ko fɛ ala ka nin taga ɲɛfɛ ala ka barika don Usman la ka barika don a dɛmɛbagaw la Lasi n'a ka baarakɛdenw ala ka barika don aw bɛɛ la ala kira kanu kama bi dɔw la hɔrɔma kama Allahumma rabbi salli ala Muhammad.
dono ya fe fuiti laba ni wari so dono yana chogo chogo fatanya jogo biga ni etaji yoga ka buru dali biga dono ni ji bazema odo obi fale kasani fini na dono imana jiye so dagere ibikila kano shita madomola jiye boyeti muna ande nyuma ye niga jomado jiye maye jiye mwomasa nini jole ye kani fobi abine miri madani jini ni saye kumbi joni tufuni ai madani ingotisa vajini kunye funege okomona na saula chama kumbala ngasaya maleto usakuge funege ai saya maleto sabuga kudaula chama bala jasaya tumugato
Nebi kuma bawa nyama awo Allah tumara usuma fa'ando lima yuri. Merci. Ami fulla saw bela jelema ka fulla se dutila kawma ka fulla se merla kawma ka fulla se AGPM chena muso bela jelema ka fulla se ne Usmane re tungara kan baga bela jelema mogo bora dugu wɛrɛw la kana ya kuma dira min ma kuma ma di min ma b'a ɲini ala fɛ fɛn ma u natɔ sɔrɔ ala kana fɛngɛ ka mɔgɔ si tatɔ sɔrɔ jama fɛn o fɛn bi an bɛ foli lase a bɛɛ ye ka dugawu k'a bɛɛ ye ka dugawu kɛ jamana yɛrɛ ye yarabi ala ka jamana in suma ala ka jamana in suma ala k'an kisi k'an tanga ala kana an jugu se an na ala kana an jugu yɛlɛ an na